An ka foli bɛ an lajɛbaga jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni wagati in na Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma. Bi ye sibiri ye utukalo tile fɔlɔ san 2026. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruyaw olu kɛnɛ kan. Alamusa juye kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 an ka finitigilakaw ye kɛlɛkɛ sanfɛ pankurun kɛlɛla bila kura dɔw olu sɔrɔ mun tile dira an ka jamana minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ an ka finitigilakaw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre délégué général de division Umaru Jara. A ye tile di an ka finitigilakaw ka ɲɛma ma ni o ye chef d'état major général des armées Élisée Jean Dao. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen waliyala Sevare kan ale kɔnɔna na juye kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɛlɛkɛminɛ sanfɛ purunkurun kirennabila mun ni a tile dira an ka wolomasiri tabaw ma a bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ fara u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ka Bamaci wale tigilamaw kɛlɛli la an ka jamana ale kɔnɔna na. Ninnu na État major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ ka sanga ni kunungo juma juye kalo tile 31 san 2026. Kunnafoniya mun kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko juye kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 Baɲangara lamini na an ka wolomasiri tabaw ka sanfɛ pankurun kelennabila ye wulikajɔ dɔ sabati mun kɛra sababu ye u ye dangarikɛ jatigɛwale tigɛlamakulu caman na Baɲangara ale marabolo kɔnɔna na. O kɔfɛ kunungo juye kalo tile 31 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ fɛnɛ dɔ sabati Kuakuru marabolo kɔnɔna na ni ka taa se Doro ma. Ni wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye u ye dangarikɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamakulu mun ni a bɛ wele ko JENIM ka fara FLA kan u maa caman na ni ka tɛgɛda kɛ u bolofɛn minɛ caman kan. État major général des armées a ko k'a b'a da jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ko bɛɛ k'i hakili sigi an ka wolomasiri tabaw kɔni bɛ wulikajɔ ni fɛɛrɛ da sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa Bamaci wale tigilamaw olu bɛ se ka bɔnɛ u ni la ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna na. O kɔfɛ a ye foli ni tɔntɔnni kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma u ye wulikajɔ mun sabati Baɲangara Doro ale ni fo ka taa se Kuakuru ma a y'u fo u ka wulikajɔ la an b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw olu ma. Walasa an ka finitigilakaw ka baara ka se ka nɔgɔya u bolo u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ni ka jamana kɔnɔdenw kɔni lakana jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kunungo juma juye kalo tile 31 san 2026 an ka jamana minisiriso mun ka baara ɲɛsin bɛ jamana lakanani ni jamana kɔnɔdenw olu kɔlɔsili ma ni a bɛ wele ko ministère de la sécurité et de la protection civile mun ɲɛmaya bɛ général de division Daoud Ali Mohamedine ale bolo. Ale ye bolifɛn kura 20 ta ka di an ka finitigilakaw olu ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilaka minnu ni olu bɛ wele ko polisiw ka taa se gendarme ale ni sapeur pompier maaw olu ma. Nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen waliyara sapeur pompier ale direction générale kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye ni ka dɔ fara u ka cɛsiri ka jamana kɔnɔdenw olu ka lakana ale sira fɛ. An bɛ taa Kulikoro ka olu fɛ nɔ kunungo juma juye kalo tile 31 o bɛnna don ma don minnu ni a kɛrɛnkɛrɛnnen don ka kɛ farafinna muso olu tɔgɔla don ye. O ɲɛnamayara Kulikoro ka olu fɛ nɔ an ka minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ cɛbɛn koɲɛw ma ni o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale kɔni taara an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi kɔni Goïta ale nɔla bila nin kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔna na mun kɛnɛ kan an ka jamana minisiri caman tun bɛ kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔna na yaasa ka musow tɔgɔla don ko ɲɛnamaya Kulikoro ka olu fɛ nɔ. Minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ye musow den du ale ni denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye madame Jɛnɛba Sanogo ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔna na yaasa fɛn min ye musow tɔgɔla don ka ɲɛnamaya Kulikoro marabolo ale kɔnɔna na. Maa 4 fagara dugukoloko mankan dɔ senfɛ dugu 2 ale ni ɲɔgɔn cɛ dugukoloko kɛlɛ. An bɛ taa Ɲoro Cercle ale kɔnɔna na Alamusa juye kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 fɛn min ye Ɲoro di Sahel marabolo dugu mun ni a bɛ wele ko Noma ale ni Damina Kare nin dugu kɔfɛlen 2 kɔni bilara ɲɔgɔn na sɛnɛkɛyɔrɔ dɔ nɔfɛ mun kɛra sababu ye ni ka maa 4 olu bɔnɛ u ni na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ yanni kɛlɛ kɔni ka tɛmɛ nin dugu 2 olu ni ɲɔgɔn cɛ mun ka kɛ sababu ye ka ni bɔ kɔni bɔ a la ko waleya in kɔni tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛkɔrɔ nka yanni kiiri tigilamaw kɔni ka jaabi ka bɔ Alamusa tɛmɛnen juye kalo tile 30 san 2026 nin dugu kofɔlen 2 kɔni ye maramafɛnw ta ɲɔgɔn kama mun kɛra sababu ye ni ka maa 4 kɔni bɔnɛ u ni na. An bɛ wagati min na ko sisan u kɔni sigilen don ka kiiri tigilamaw ka jaabi kɔnɔ yaasa nin dugu 2 kɔni bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na u ka dugukoloko kɛlɛ in nɔfɛ. Douanza, Gao, Yelemane, nin yɔrɔ sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ gɛlɛyaba kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan
kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko douanza ka olu fɛ yen nɔ sanji kɔni tɛ ka na douanza marabolo kɔnɔna na mun bɛ ka kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya lase sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛkɛforo olu ma u y'a jira k'a fɔ ko sanji kɔni tɛ ka na u ka sumansi dannenw kan mun bɛ ka kɛ sababu ye n'u ka sumansiw kɔni bɛ ka sa o de hukumu kɔnɔna na douanza sifinnakaw musow denmisɛnnin maakɔrɔbaw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka ala deli kɛ juye kalo tile 30 san 2026 yaasa sanji o bɛ se ka na douanza ale marabolo kɔnɔna na cogo min na fɛn min ye yɛlɛmanikaw olu fɛ nɔ olu y'a jira k'a fɔ ko angɛrɛ mun ni o kan ka don u ka sumansi olu kɔrɔla la ko kɔni sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya yɛlɛmani ale marabolo kɔnɔna na min bɛ ka kɛ sababu ye n'u ka sumansi kɔni nɔgɔdon waati o bɛ se ka tɛmɛ u kan. An ka jamana premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale kɔni labilara ka bɔ kaso la ka sanga ni bi sibiri utukalo tile fɔlɔ san 2026 hakilila jiginna Musa Mara ale kɔni tun nɔminɛlen don an ka kiiri tigilama olu fɛ k'a ye dankari kɛ an ka jamana jɔsen sariya dɔ olu la min sen fɛ a jalakira an ka kiiri tigilama olu fɛ san 2 kaso san 1 o juru o bɛ don a la san 1 a b'o kɛ kaso la kabi utukalo tile fɔlɔ san 2025 Musa Mara ale bɛ kaso la kana se bi utukalo tile fɔlɔ ma san 2026 o bɛ bɛn san 1 de ma Musa Mara a y'o kɛ kaso la o de hukumu kɔnɔna na a labilara an ka kiiri tigilama olu fɛ a ka taa a ka denbaya la ka sanga ni bi sibiri utukalo tile fɔlɔ san 2026 an bɛ taa Tɔngolo Kura muso ale ni denmisɛnninw olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya jira an ka jamana marabaw la juye kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 Tɔngolo Kura ale bɛ Masina marabolo kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Tɔngolo Kura muso ale ni denmisɛnninw kɔni farala ɲɔgɔn kan alamusa tɛmɛnen ni ka wele bila an ka jamana marabaw ma ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binganiwale cayalen Tɔngolo Kura marabolo kɔnɔna na min sen fɛ u kɔni bɛ taa bi maaw kan k'u faga ani k'u ka bagan kɔni cɛ ka taga ni a ye o de hukumu kɔnɔna na Tɔngolo Kura muso ni denmisɛnninw kɔni bala ka wele bila an ka jamana marabaw an ka jamana fintigila ka ɲɛmaw olu ma u ka wuli ka jɔ ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu bɛ degun mun kɔnɔna na u ka se ka nɔgɔya cogo min na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ka Tɔngolo Kura muso dɔw olu ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Ne ye Sitan Jara ye Tɔngolo Kura. Asimi an muso kuma ni ɲɛ Tɔngolo Kura muso bɛɛ kuma ni ɲɛ Asimi i k'a lajɛ i n'i ka fangaw sɔrɔsi bɛɛ cɛ ni muso an ɲuman bɛɛ a denmisɛn n'a maakɔrɔba an y'an dama kasi Alahu la k'an dama kasi a kira la k'an dama kasi Ala a ye bɔ a k'an dɛmɛ ni hinɛ a k'an dɛmɛ ni makari a y'an denw lajɛ a k'an musomisɛnninw lajɛ anw de ye dugu fa sɔɔni anw muso bɛna kɛ an jɔ ye nka Asimi dɛmɛ de Ala ka dɛmɛ bɔ anw y'a ɲini fɛ Asimi i n'i ka faamaw i n'i ka sɔrɔsi kungo kɔnɔmaw a sigisokɔnɔmaw a y'a lajɛ a k'an dɛmɛ Ala kama kira kama a kana maa jugu jɔni ka bɔ an da la. Ko mata bɔra kumakan don Asimi bɛ cala ale bi i n'i ka cɛdenw bɛ cala ale bi an bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ k'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini Asimi n'a ka jama fɛ i k'an dɛmɛ n'i ka se an bɛ kɔsi bi sini an bɛ kɔsi maa b'a la ka saya su ni tile u b'an ka su ni tile denmisɛnninw falaw bɛ yan yatimɛw bɛ yan u bɛ dugu kan nɔfɛ ale balobaa tɛ dɔw la furumuso dɔw bɛ yan u bɛ dugu kan nɔfɛ ale balobaa t'u la i k'an dɛmɛ Ala kama kira kama an sɛgɛnnen don an bɛ sa n'u ko kɛlɛ tɛ yan kɛlɛ bɛ yan a b'an fɛ yan k'an sigi mɛ Masina mara Tɔngolo Kura fo mata bɔ ale kumakan don. Côte d'Ivoire fintigila ka ɲɛma dɔ fatura kunungo juye kalo tile 31 san 2026 Dem Ali Justin ni ale y'u ka fintigilakaw ka ɲɛma danga ni o ye chef d'état major général adjoint ale fatura kunungo juma juye kalo tile 31 san 2026 Côte d'Ivoire kɛnɛyaso dɔ la ni o ye clinique ye bana kuntagala suru dɔ senfɛ. Moto 600 o bɛɛ lajɛlen jenina ka ban pewu camion dɔ kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana ale kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la kunungo juma juye kalo tile 31 san 2026 Côte d'Ivoire dugu mun ni a bɛ wele ko Dawukoro kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko camion dɔ ale tun falen don moto la mun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ moto 600 bɔɲɔnko la tasuma ale kɔni wulila nin bolifɛn kofɔlen in na ni ka moto 600 bɛɛ lajɛlen jeni ka ban nka an bɛ wagati min na ko sisan tasuma kɔni wulikun o ma se ka dɔn nin camion kofɔlen in na ani maa dɔw kɔni b'a la k'u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko nin bolifɛn kofɔlen mun ni a kɔni jenina camion kɔnɔ k'a kɔni tun b'a la k'i kun da yɔrɔ jumɛn de kan maa kɔni b'a la k'o ɲininkali tɔ min sigi halisa jaabi kɔni ma sɔrɔ o kunnafoniya ninnu na fɔlɔ.
Alisa an bɛ to Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na u ka ntolacilaw ka dege karamɔgɔ Emeres Faye ale kɔni bilara ka bɔ Côte d'Ivoire ntolacilaw ka dege karamɔgɔya la kunungo juma juillet kalo tile 31 san 2026 kunnafoniya o dira Côte d'Ivoire ntolacilaw ka fédération ale fɛ an bɛ wagati min na ko sisan Emeres Faye ale kɔni ye jɔnjɔnbaw ta Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ Coupe d'Afrique ani a kɛra sababu ye ni ka Côte d'Ivoire jamana kɔni sama ni ka taa Coupe du Monde ale kɛnɛ kan nka kunungo juma juillet kalo tile 31 san 2026 Côte d'Ivoire jamana fédération ntolanci jɛkulu olu kɔni ye fɛn min ye Emeres Faye kɔni nabila ka bɔ Côte d'Ivoire ntolancilaw ka dege karamɔgɔya o la. An bɛ taa Guinée Conakry u ka jamana kuntigi Mamadi Doumbouya ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka sanga ni CEDEAO ka wari kura mun ni u bɛna sigi sen kan san 2027 natɔ ni a bɛ wele ko ECO ka sanga ni o wari kura ninnu bɔli ye fɛn min ye kunnafoniya dɔw kɔni tun b'a la ka cari kunnafoniya di so sira dɔw kan min na o b'a la jira ka ko La Guinée Conakry kɔni bɛna faran Guinéen kɔni bila ni ka don ECO la. La Guinée Conakry jamana ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ ko kunnafoniya ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ko La Guinée Conakry kɔni tɛna bɔ faran Guinée na ni ka taga don ECO la abada. A y'a jira k'a fɔ ko kunnafoniya mun ni olu kɔni b'a la ka cari bɔlɔlɔsira ni kunnafoniya di so sira lu kan k'olu kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ko La Guinée Conakry kɔni bɛna to a ka faran Guinéen o kan. An bɛ taa Japonkaw olu fɛ nɔ maa 35 olu de bɔnɛna u ni na dugukolo yɛrɛ senfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ka maa caman olu jɔgin. An bɛ wagati min na ko sisan maa minnu jɔginna olu kɔni ta ni ka kɛnɛya tigilama olu sɛgɛrɛ Japon jamana ale kɔnɔna na. Ayiwa Mali kunnafoni lajɛbaw nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniya olu la mun na sera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake. An b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun nataw kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.